Ambalima bamanangameno aw minnu bɛ ka Chaque Pro TV lagɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ani k'aw barikada an b'a fɔ aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni a kɛnɛ kan an b'aw fɔ k'aw barikada dante foli min na bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana lahira kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ gatiya o ye Mali burudama ye minnu bɛ jamana kɔran fan fɛ a mɛnna min ye o ti kalo tile 3 san 2000 ani san 23 o y'o ka lajɛta ni ka dɔn k'a fɔ lajɛ belebele k'o kɛ u ka dagayɔrɔ la k'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka Mali ma ɲɛmɔgɔw kɔni dɛmɛ walasa bɛn ani kɛlɛya o ka se ka don an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na gatiya a secrétaire général a kɛlen k'u ka kuma ta a ye wele bila Mali ma ɲɛmɔgɔw ma u k'u hakili to accord d'Alger la walasa min ye bɛn ni kɛlɛ o ka se ka sabati an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ san 9 bɔɲɔgɔnko min ye gatiya o ni Mali kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ jɛn ka lakana de ka sabati jamana kɔran fan fɛ fo ka taa bila burudamaw don minnu ni Mali hakilinata kɔni kelen nin waati in na an b'a jira aw la k'a fɔ min ye gatiya kɛlɛkɛcɛw o y'a jira k'a fɔ olu kɔnsɛbɛ k'o nisɔndiyalen bɛ nin waati in na waati min na n'o ye Asimi Goyita a ye fanga daraki nin waati in na bɛn ni kɛlɛ kɔni bɛ ka na burudamaw yɛrɛ dama olu ni ɲɔgɔn cɛ gatiya cɛ don o y'a jira k'a fɔ olu kun labɛnnen don walasa accord de paix min kɛra Algérie i ka dɔn k'a fɔ a bakuma a ka se ka lawaleya Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko n'o kɛra ko min ye bɛn ani kɛlɛya ko bɛ sinsin Malidenw bɛɛ lajɛlen olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya burudama minnu bɛ nin jamana yɛrɛ kɔran fan fɛ ko n'o tɛ nin waati in na Mali a sera sa ko Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya a n'a ka ladiriya k'a da diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ko sabula ko Mali ko an sɛgɛnla nka nin waati in na Mali bɛ ka bɔda sɔrɔ o ye fɛn ko min diyara olu ye kosɛbɛ. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Niger an b'a jira aw la k'a fɔ a kun ka kala Niger nin waati in na sabula maa caman de bɔra o don ka nisɔndiya ni k'o ɲɛsin Général Abdramane Tiani a n'a ka cɛdenw ma k'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ a kɔ sanga a n'a ka waati bɛɛ a ka taa ni maa bayirika caman ye minnu kɔni ye Niger bɔlɔn kɔni minɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛbɛn k'o nisɔndiyalen bɛ nin waati in na hali n'a ma ɲɛ CEDEAO kɔni bɛ ka gɛrɛtɛ da olu kan i ka dɔn k'a fɔ o tɛ fɛn ye olu ɲɛna sabula olu kɔni bɔra jɔnya na ko i ka dɔn k'a fɔ maanifin ko n'i bɔra jɔnya la k'a kan k'a fɔ i ka nisɔndiya ni k'o ta k'o ɲɛsin maa mun kɛra sababu ka aw bɔ jɔnya kɔnɔna na Général Abdramane Tiani Niger ka denw o bɔra ka Niger bɔlɔn ɲami bɔlɔn ni ka caman fa i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi ka t'o ka dɛmɛ ani ka k'a fɔ kɔkɔrɔmadoli ka ɲɛsin Général Abdramane Tiani ma k'a jira k'a fɔ olu kɔni labɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ k'a dɛmɛ a ka fanga in baara ka ɲɛ walasa min ye Niger a ka se ka bɔ jɔnya yɛrɛ o kɔnɔna na. N'an bɔra Niger an bɛ taa Nigeria jamana fila don minnu bɛ dan bɔ ɲɔgɔn na an b'a jira aw la k'a fɔ Mohamed Bola Tinubu ni ale ye Nigeria jamanakuntigi kura ye nin waati in na wa fana CEDEAO ɲɛmaaya fana o bɛ ale bolo an b'a jira aw la k'a fɔ a kɔni ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di a ka Sena cɛdenw ma wasabulon don i ka dɔn k'a fɔ Sena yɛrɛ o kɔnɔna na o ka se ka hakilinata fɔ a la ale kɔni b'a fɛ k'a kɛ kɛlɛkɛcɛw ni k'o bila ka taa Niger jamana kɔnɔna na ka se ka taa Bazoum ka na sigi fanga na n'a kɔni ma ɲɛ min kɔ i ka dɔn k'a fɔ ni kɛlɛkɛcɛw minnu kɔni bɛ fanga kɔnɔ nin waati in na minnu ye Bazoum ka fanga ni ka taraki a bolo o y'a jira k'a fɔ ko ka démocratie ni ka bafu ye k'o ye fɛn olu tun tɛna jɛn n'a ye abada min ye Mohamed Bola Tinubu ni ale ye Nigeria jamanakuntigi wa fa CEDEAO fana o kuntigiya bɛ a bolo a y'a jira k'a fɔ a kɔni ye gafe kɔni bila ka taa Sena kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ o ka se ka tɔ hakilinata kɔni fɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna an b'a jira aw la k'a fɔ Sena kɔni bɛ ka hakilina kɔni falen nin waati in na ni a ko bɔra da min fɛ an bɛna o da aw tulo kan halisa o Nigeria jamana kibaruya kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ maaba caman olu de bɔra Abuja ka Abuja bɔlɔn ni k'o fa i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi k'o ka nisɔngoya ni ka ɲɛsin CEDEAO ma CEDEAO kɔni bɛ ka gɛrɛdɛ min kɔni da Niger kan ko Niger olu ye badenmaw ani sinjimaw ye dancɛ jamana don minnu kɔni bɛ danbɔ i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni tɛna jɛn n'a ye abada ko CEDEAO ko n'a ma ɲɛ ka na ɲɔgɔnba kɛ olu ka jamana kɔnɔna na ka tila ka gɛrɛdɛ ni k'o da Niger kan o de ye fɛn a ma diya olu ye an b'a jira aw la k'a fɔ Niger jamanakuntigi kura min nana fanga la nin waati in na a nalen i ka dɔn k'a fɔ a ye subvention dɔ tigɛ min kɔni ma diya Niger jamanakuntigi ye ni ka taji ni ka subvention ni ka a tigɛ a y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye subvention kɔni tigɛlen kɔni ma diya Nigeria jamana kɔnɔdenw ye o y'a jira k'a fɔ ko Mohamed Bola Tinubu k'a ye min kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin tɛ fɛn kɛta ye abada wa fana o fana ye nisɔngoya dɔ ye min ye i ka dɔn k'a fɔ kɛra sababu ye ka Nigeria ka denw k'o bɔ
fɔ ka bɔlɔn caman ni k'a fa i n'a fɔ dɔ kɔnɔ ye k'u ka dusuma kasi k'a jira k'a fɔ ko taji k'a da ka gɛlɛ olu ka jamana kɔnɔna ko n'a ma ko Nigeria ko taji ye jamana dɔ ma i ka dɔn k'a fɔ ko taji k'a tɛ se ka san Nigeria jamana yɛrɛ o kɔnɔna na wa fana o y'a jira k'a fɔ olu kun tɛna jɛn abada le zina wa fana u b'u ka dɛmɛ ani kɔkɔrɔmadoli ni k'o ta k'o ɲɛsin Niger min n'a bɛ degun kɔnɔ nin waati na ko CEDEAO k'a lajɛ k'a bolo jigin ko olu tɛna jɛn abada Nigeria ka don i ka dɔn k'a fɔ ka sanction ni k'a ta ka ɲɛsin Niger ma. Alisa an bɛ to Nigeria an ma jira aw la k'a fɔ Niger olu bɛ danbɔ min ye Nigeria ye o kɔni ye kuran de k'a tigɛ Niger la nin waati na kuranko gɛlɛya a kɔni bɛ Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an ma jira aw la k'a fɔ Nigeria fana o y'u ka dancɛw ni k'a suwa o ni Niger kɔni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔni bɛ gɛlɛyaba ye nin waati na nka Nigeria ka denw caman jira k'a fɔ o b'a ɲini CEDEAO fɛ fo ka taa bila o ka jamanakuntigi fɛ n'o ye Mohamed Bola Tinubu a k'a lajɛ k'a bolo segin kɔ wa a bɛ ka min tigɛ ka ɲɛsin olu balima jamana n'o ye Niger ye k'olu tɛna jɛn n'a ye abada. N'an bɔra Nigeria an bɛ taa Ameriki an b'a jira aw la k'a fɔ Joe Biden ale kɔni a y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma jɛn n'a ye abada coup d'État mun n'a kɔni kɛra Niger k'i ka dɔn k'a fɔ ko Bazoum i ka dɔn k'a fɔ a ka segin fanga na ko sabula mun na ko jamana kɔnɔdenw de y'a segin fanga na k'a ma bɛn abada damada le zina ko maa wɛrɛ ka na fanga taraki a bolo ko k'i segin fanga na k'i ka dɔn k'a fɔ olu tɛna jɛn n'a ye abada o nɔngɔn bɛ Maison de la Blanche ale kuma lasela a y'a jira k'a fɔ olu kɔni y'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ Niger la nin waati in na min ye Ameriki a ka dɛmɛ min bɛ to ka na Niger dɛmɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛla Niger la. N'an bɔra Ameriki an bɛ taa Rusi an ma jira aw la k'a fɔ kabi coup d'État kɛra min ye Rusi olu kun ma bɔ k'o ka hakilinata fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ Kremlin n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Vladimir Putin yɛrɛ dagayɔrɔ ale kuma laselaba a y'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛn n'a ye abada ko CEDEAO k'i ka dɔn k'a fɔ k'a bɛna kɛlɛ de kɛ Niger jamana kɔnɔna na k'i ka dɔn k'a fɔ olu kun tɛna jɛn n'o ye abada ko ye fɛn ye u ka dɔn k'a fɔ olu tɛ jɛn n'a hakilinata ye min ye Kremlin a kuma lasela muso in a y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu ka dɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ o bɛna kɛ Niger walasa Niger ka se ka bɔ a yɛrɛ kɔrɔ ka bɔ gɛlɛya caman de kɔnɔ nin waati in na min ye i ka dɔn k'a fɔ Vladimir Putin a n'a ka gouvernement o b'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka Niger kɔni dɛmɛ nin waati in na nka ko CEDEAO k'a kɔni b'a fɛ ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka se ka na ni kɛlɛkɛcɛw ye Niger jamana kɔnɔna na k'o ye fɛn ye o tɛna jɛn n'a ye abada. N'an bɔra Rusi jamana kɔnɔna na an bɛna CEDEAO yɛrɛ danagun kan an ma jira aw la k'a fɔ tile kelen bɔɲɔgɔnko o de bɛ Abdramane Tiani ka kɛlɛkɛcɛw bolo nin waati in na o ka se ka fanga de bila sabula CEDEAO ka ɲɔgɔnyeba min kɛra Abuja o y'a jira k'a fɔ olu bɛna fɛɛrɛ min sigi sen kan o de ye intervention militaire ka kɛlɛkɛcɛw bila ka na Niger kɔnɔna na ka na se ka Bazoum ka sigi fanga la jakagoya i n'a fɔ min ɲɔgɔnna delila ka kɛ farafinna jamana caman kɔnɔna na sabula min ye CEDEAO ka kasibile cɛ dɔw i ka dɔn k'a fɔ o bɛ jamana caman kɔnɔna na nka min bɛ ka maaw yɛrɛ kɔni kamana gan nin kasibile ko in i ka dɔn k'a fɔ nafaba tɛna sɔrɔ a ko yɛrɛ kɔnɔna na ko sabula min na ko CEDEAO n'a ye kasibilew bila ka taa yɔrɔ caman na i b'a ye k'a fɔ min ye nisɔndiya ani nimisiwasa caman o tɛ sɔrɔ ko yɛrɛ o kɔnɔna na a ko kɔni bɛ ka maa caman kɔni kamana gan kamasɔrɔ min ye Général Abdramane Tiani a kɔni bɛ ka kalifa yɔrɔ ni k'o caya nin waati in na a taara a yɛrɛ kalifa yɔrɔ jumɛn Mali Burkina fo ka taa bila i ka dɔn k'a fɔ jamana caman na o ko dɔ ye Rusi la minnu kɔni bɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ nin ko yɛrɛ o kɔnɔna na. Bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Faransi minisiri min bɛ yen n'a ka baara bɛnnen don Faransi ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔbɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a dama suɲɛ sɔgɔmada in na k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO kɔni bɛ ka mun ta nin waati in na fɛɛrɛ min sigi sen kan k'o ye fɛɛrɛ min i ka dɔn k'a fɔ a kan ka don ba la ko sabula mun na min ye i ka dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛw bɛ na Niger kɔnɔna na k'o ye fɛn ye olu b'a kɔnkɔrɔma dɔn ko n'o tɛ nin waati in na ko fanga daraki k'a bɛ ka caya farafinna caman de kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ nin ko in yɛrɛ kɔnkɔ sanga nin waati bɛɛ walasa min ye Bazoum ye a ka se ka segin fanga na ko n'o tɛ ko Bazoum a ka fanga de bɔsira la jagoya fanga kɔnɔna na k'an bɛ don min na fɔ bi in na k'an tɛ o tile la tuguni abada an b'a jira aw la k'a fɔ musolaka min kɔni nin kuma in fɔ a muso in y'a jira k'a fɔ ale kɔni sanga nin waati bɛ olu Faransilakaw olu kɔni bɛ dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin CEDEAO ma ni CEDEAO kɔnkɔ ko bɛ na kɛlɛkɛcɛw bila ka na Niger jamana kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ sɔn ka a ko in kɔnkɔrɔma don muso min nin fɔ a tɔgɔ de ye ko Kolona ni ale ye Faransi ministre des affaires étrangères ye i ka dɔn k'a fɔ a ye ko in kuma in kɔnfɔ bi sɔgɔmada in na k'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ CEDEAO kɔ sanga nin waati bɛɛ walasa min ye démocratie fanga a ka se ka segin ka na Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na.
yani ka to an ka bamanankan kunnafoni an ka kuncɛ an ma dɛmɛbaaw fo k'u waleɲuman dɔn a fɔlɔ ye karamɔgɔdaw Sirakɔrɔ Sikaso morikɛ kelen morikɛ min n'a b'a ka baara dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn an bɛ Sirakɔrɔdaw fo Sikaso Sirakɔrɔ k'a fɔ ka barikada ale y'an dɛmɛba dɔ ye boutique Cheick Tangara Bamako suguba kɔnɔna na a dalen bɛ i n'a fɔ dakan a nana kana anw nimisi wasa pièce ko nasara kɔnɔna na TVS moto haminamu minnu na ni y'o bannen ye ala ni Cheick Tangara nana fa Bamako suguba yɛrɛ o kɔnɔna na a wulila ka taa diɲɛ yala kana ni minɛnw ye minnu si ka girin o kolo ka girin TVS minɛnw de ko don an b'a fɔ a ɲɛna ko ala ka sugu diya boutique Papa Kane Elhaji Papa Kane karo do an fɛ Sikaso suguba yɛrɛ o kɔnɔna na kana ni bazin lakika ye kana di anw ma Sikaso ka feere sɔngɔ damatɛmɛdiya la an b'a fɔ jamukan in dɛmɛba dɔ don dolo karamɔgɔ Umar Jara ka dolo kalan k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn ka buna adamadenw jigi tugu a kɔnɔna na dolo karamɔgɔ Umar Jara le grand Umar Jara le créateur k'i ka dakan k'a da i tɛgɛ i n'a fɔ gɔn tɛgɛ don Umar Jara a ye dolo a y'a kalan k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn an dɛmɛba don jamukan yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a fɔ ka barikada ani k'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ